Bamakɔ ana lamini na bolobana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wajibati an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u waliɲuman dɔn an sigira kɛnɛ ka laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala boli kɛ jamana kunnafoni a b'o de maa na kunnafoni ɲuman fara kunnafoni jugu kan sɛbɛnnikɛlaw tulo mana don a la u b'a ɲɛgɛn anw b'a yɛlɛma bamanankan nɛgɛw kɛrɛfɛ a to a ye Mamutu n'a ye wuli ka jɔ kɛ suwa kɔlɛ la wajibati kunnafoni an b'a dakulu wala karamɔgɔ dɔ bɛ tugara kuma man ɲi kuma baliya man ɲi siga t'o la kuma ma fɔ a fɔ waati a nafa bɛ dɔgɔya siga t'o la bala tɔgɔ bɛ di wajibati ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle libération o don sɛbɛnni kɛbaa a tɔgɔ de ko Mohamed Aga Aliyu Aliyu ko a ko de i k'a dɔn ba ɲumankɛw ani maa minnu bɛ ɲɛ jamana in ma diɲɛ nafolobatigiw wajibati u kelen bɛ k'u ɲɛ gɛnɛ bɔ a Mali la i k'a dɔn jamana gɛlɛya dɔwɛrɛ tɛ wajibati hakaja i k'a dɔn nafolo sɔrɔbaliya ba ɲumankɛw bɛ wari min di jamana ɲɛmaaso ma o de bɛ cari jamana den bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ sarako la hali musakako la ani a fɛn wɛrɛ la Mali gɛlɛya bilama dɔ de bɛ taa dɔ ka fɛn de bɔ a la min ye diɲɛ nafolobatigiw ye olu kɔni bannen don ka wari de bi u ko se min bɛ Mali ye wari min bɛ Mali kun i k'a dɔn o t'olu yɛrɛ bolo o tuma Mali faamaw ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ min ye nafolomugu min jɔnnen bɛ jamana ɲɛmaaso kɔrɔ fɛ o wariw dogolen don yɔrɔ minnu na u y'o ɲɛfɔ a bɛ banque minnu na u y'o ɲɛfɔ wari donnen don fɛn minnu na u y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ o tuma Mali ka fɛn bɛɛ kɛ ka taa nafolo in da jamana wɛrɛw la sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn u ye ɲɛfɔli kɛ général minnu yɛrɛ bolo bi baara la o maa 5 b'a la minisiri kɔrɔ maa 6 miliyari caman dasilen d'u bolo premier ministre kɔrɔ dɔ IBK ka fanga na o fana b'a la miliyari caman sɔnnen don a dogolen bɛ yɔrɔ minnu na olu b'a dɔn jamanakuntigi kɔrɔ denkɛ Karimu Keyita a n'a dɔgɔkɛ min ye Buba ye wari min b'u bolo a dogolen bɛ yɔrɔ min u y'u da don a la o yɛrɛ k'i bɔ a la nafolomafɛn i k'a dɔn a barika ka bon kosɛbɛ o tuma u nana sɛbɛnfura di dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga ma min ye nin wari in ye n'u m'a bɔ olu ka dɔrɔmɛ tɛ di Mali ma sabula wari min bɛ Mali bolo a t'olu yɛrɛ bolo sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ko gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten nin kuma min fɔlen filɛ a diɲɛ seleke naani sɔrɔ ba tɔw fɛ n'u ye sɛbɛnfura bila primature la sɛbɛnnikɛla ko in kɔni a bɛna kɛ gɛlɛyaba de ye sabula jamana in ni maa min b'a dɔn suɲɛni de ye jamana in dafiri ŋanamu de ye jamana in dafiri ɲɔgɔn janfa de ye jamana in dafiri o tuma maa minnu bɛ wari di a bɛ taa bila olu de ka banques la olu de bɛ wari in dɛmɛ sira dɔn cakɛda minnu sigilen don jamana a suɲɛnikɛlaw fɛ i k'a dɔn bɔra bɛɛ lajɛlen u ye tɔgɔ di kɛ u y'a jira k'a fɔ hakaja Mali bɛ wuli ka jɔ la k'a fɔ u bɛna votew labɛn vote bɛ kɛ ni wari de Mali baara k'i bolo jan ni ka wari ɲini fan caman na i k'a dɔn ba ɲumankɛw kɔni y'a jira k'a fɔ olu sɛbɛkɔrɔ tɛ sabula wari min bɛ Mali bolo suɲɛni min dara Mali kan a wariw bilalen bɛ banque minnu na wariw dogolen don yɔrɔ min u y'u da don a bɛɛ lajɛlen la k'a sarada toi k'a fɔ sɛbɛnnikɛlaw ko in kɔni a gɛlɛya fanga ka bon sabula n'i ye Mali ta k'a lajɛ i b'a dɔn kabini bi tɛ jamana in u y'a sɛbɛkɔrɔ dafiri ni k'a sɛbɛkɔrɔ janfa min ye nafolomugu ye min ye général ye jalatigi 5 général jalatigi 5 u bɛɛ lajɛlen bi fanga na bi u b'a ka baara kɛ olu kelen bɛ ka miliyari min da ka bɔ jamana kɔnɔ ka taa bila jamana wɛrɛ la a dɔnnen don sɛbɛnnikɛla ko ni fanga dun b'olu bolo walima i k'a dɔn u bɛ Sokola jamana kɔnɔ a ko i k'a dɔn o fɛn ne bɛɛ lajɛlen t'i ye fiyewu min ye minisiri kɔrɔw ye sɛbɛnnikɛla ko a ŋanamu n'a janfa barika bonyana dɔw yɛrɛ taara cakɛda dɔw sigi i k'a dɔn ka société dɔw sigi i n'a fɔ Bamakɔ aéroport la i k'a dɔn u bɛ wuli ka jɔ la dɔwɛrɛ tɛ jamana nafolo suɲɛnen don dɔw t'an bɛ cakɛda dɔ sigi ka sécurité société de sécurité dɔw sigi u ni Américains bi baara la a b'i n'a fɔ Américains ta don ka sɔrɔ olu de ta don i k'a dɔn o jubaju dɔ bɛ Dubaï jamana na sɛbɛnnikɛla ko a ka ca i mana tubabukɛ kɔni ye ka nin bɔ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ a y'a bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ ka t'i bolo kan a ko i k'a dɔn o de bɛ na ni nin kuma ye min ye tiɲɛ ye u kun bɛ n'i y'a ye u dajalen kun don a bɛ waati jan bɔ u kun bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ maa a bɛ se ka danganiya n'a ye bi k'a fɔ u filɛ ka fɔ a bɛɛ lajɛlen dalu b'u bolo wa wari in bɛ yɔrɔ min ani yɔrɔ min maa min ni maa min don a b'a la a bɛɛ lajɛlen sɛbɛnnen don sɛbɛnnikɛla ko u ye min kɔni fɔ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga kɔrɔ binnen i k'a dɔn ɲɛmaw don général 5 i k'a dɔn minisiri kɔrɔ 6 min ye premier ministre kɔrɔ 1 ye i k'a dɔn olu de b'a la u ma ɲinɛ jamanakuntigi denkɛ kɔ Karimu Keyita ka taa fara min ye Buba ye n'o ye Karimu dɔgɔkɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn Mali a nafolo min n'o talen bɛ ka bila diɲɛ jamana wɛrɛ la a fanga ka bon n'i y'a tila maliden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ an kelen bɛɛ bɛ miliyari 1 sɔrɔ ya o ye Mali fa dɛ Mali fa hali dama
wajabate sɛbɛnnikɛla ko akodi min ye nouvelle libération ye a ko in gɛlɛyalen don fo k'a fɔ k'a to ten a ko i k'a dɔn hali waati la i b'a ye k'a fɔ min ye Badawi ye ani Mokhtar Wane kuma min olu bi fanga na tubabuw gɛrɛl'u la ni ka nin kuma kelen f'u ye a bɛɛ taa aw bi damakasi la a b'a ka makaritɔ ko kɛ wari nɔfɛ a ka jamanadenw ye wari min ka taa bila jamana wɛrɛ bangiw la nin bangi ni nin bangi karisa ni karisa karisa ni karisa cɛkɛda min filɛ nin ye Bamakɔ aéroport la karisa ta don a wari sɔnna cogo min wari mara ka bɔ cogo min i k'a dɔn nin ɲɛ don nin cɛkɛda in bɛ Dubai karisa ni karisa don i k'a dɔn ko nin y'u da don a la de ka fɛsɛfɛsɛ nka Mokhtar Wane ni a wange ɲininka Badaw olu siranna a ko kɔlɔlɔ kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko yalima ɲɔgɔn sama ani kuma caman bɛ cɛmancɛ fanga kɔnɔ yalima nin ko in don wa a ko hali an ka minisiri min n'o b'an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ɲɛnabɔ i k'a dɔn kɔsɛ in na u ye kulekan dɔ bɔ o ko min ye ba ɲumanko ye ale kamana ganna u tɛ deli ka nin kɛ wari dili sumayara jamana dɛmɛni sumayara yalima i k'a dɔn u bɛ mun de nɔfɛ jaa u bɛ min nɔfɛ o de ye nin ye a kun tɛ dɔwɛrɛ jamana ɲɛmaa kuraw k'u gɛn u ka wulikajɔ boloda joona wari min jɔnnen don jamana kɔnɔ u ka taa salo ka bɔ ka na n'a ye Mali kɔnɔ sabula o bɛ se ka an nafa san dan ka sɔrɔ Mali ma dɔrɔmɛ kelen juru ta nin kun ye sɛbɛn ye an ye min jalo ka bɔ nouvelle libération kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ daba tugura ne bɛ n tigɛ don soir de Bamako fasiriba n'o ye Laya Jara a ko hali bi an ka to sira tɔ gan karamɔgɔ daba tugura min ye procureur régional de la cour suprême ye min ye Mamadou Timbo karamɔgɔ daba tugura o kuma ka kumana a kumana min ye président kɔrɔ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ka avion saniko ye ka taa bila sɔrɔsiw ka kɛlɛkɛminɛnw la a ko hali bi ko baara in a ma daminɛ ba fasiriba ko ɲuguɲugu o bɛ ɲagaɲaga wuli min ye Sumeli Bube Mayiga ye ale kɔni bɔra Jabarani télé dɔ la karamɔgɔ daba tugura jɔ kun tɛmɛnen ni ka kuma nin ko in kan k'a yɛrɛ ko k'a jɛ ni k'a jabajɛya k'a yira k'a fɔ kuma min na jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye IBK ye o ka danaya b'ale kan ka kɛ ministre de la défense ye o kuma ale b'a yira k'a fɔ baara o baara kɛra a bɛɛ lajɛlen kɛra sariya kɔnɔna la ale Bube ale mana wele waati o waati ale bɛ taa jaabi sabu a b'a dɔn k'a fɔ a dan b'a yɛrɛ la parce que b'a ko min ye nin ko in ye k'a bilala pentekelew ko sabu ko baara kɛra kɛcogo la o su ma k'o dugumajɛ min kɔni ye cour suprême ye karamɔgɔ daba tugura o procureur général o bɔra ka kuma jamanadenw ye a ye kumakan minnu fɔ a ko kuma minnu bɛ ka folofolo réseaux sociaux kan min ye ɲɛma dɔw fɛ o kuma ko tiɲɛ tɛ bi e kuma tiɲɛ kisɛ kelen t'a la a ko ale bɛ min fɔ o kuma ko jamanadenw k'u tulo karabɔ sigi o de y'a lakika yɛrɛ tiɲɛ tɛ min kɔfɛ a ko jamanakuntigi kɔrɔ o ka avion sanni ko o dossier surasiw ka kɛlɛkɛminɛnw sanni ko o dossier in k'a bɛ senna hali bi k'a ma datugu o kuma bɛ k'a fɔ k'a datugura ko nkalonfin parce que b'a ko Mamadou Timbo n'o ye procureur général de la cour suprême ye karamɔgɔ daba tugura a y'a yira k'a fɔ siga kɔni t'a la maa minnu bɛ yen n'u nɔ minɛlen bɛ n'a yirala k'a fɔ k'u da bɛ nin ko in na karamɔgɔ daba tugura k'u bɛɛ lajɛlen bɛ wele ni k'u ɲininka e ko ɲininkali yɛrɛ ma daminɛ ka ban parce que b'a ko a ko n'i y'a lajɛ min ye jamana ministre kɔrɔ ye tiɲɛ don fanga min bɛ ale la ale kan ka juger haute cour de la justice fɛ parce que b'a ko an ka jamana bilama o tɛ min ye bulonba ye o tɛ CNT kɔni bɛ karamɔgɔ daba tugura parce que b'a n'o ye Laya Jara ye a ko siga kɔni tɛ min na député minnu bɛ ni o ye CNT mɔgɔw bɛ ka député nɔrɔ bila o kuma kulu de bɛ yamaruya di min kɔni ye an ka jamana sariyasu ye janko o bɛ se ka weleli kɛ ni ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko o sɛgɛsɛgɛli kan ka kɛ yɔrɔ jumɛn o de ye cour suprême ye a ko siga kɔni tɛ min na ni haute cour de la justice tɛ yen cour suprême kɔni ale b'i jɔ a jɔyɔrɔ la fɛn o fɛn donna dibi la nin ko in na ni k'a ko bɛɛ lajɛlen tiɲɛ dɔn parce que b'a ko a ko min kɔni maa caman de bɛ karamɔgɔ daba tugura o kuma ko gundo bɛna bange min ye président ka avion sɔngɔ kelen tɛ ka fɔ a la min ye équipement militaire ye sɔngɔ kelen tɛ ka fɔ a la jɔn ta ye tiɲɛ jɔn ta ye nkalon ye a ko nin ko in kɔni karamɔgɔ daba tugura sɔɔni o kuma tiɲɛ bɛ bange parce que b'a ko a ko min ye jamana ministre kɔrɔ ye n'a ka ko kɔni bilala kiiritigɛlaw kɔrɔ ni san 10 sɔrɔla ka sɔrɔ kiiri ma kɛ a ko baara kɔni o bɛ kuncɛ nka k'a ma se san 10 mɔ ban min ye haute cour de la justice ye hali n'o tɛ Mali kɔnɔ o kuma ko Mali sariyaso wɛrɛ bɛ yen min bɛ se ka ministre kɔrɔw juger kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Laya Jara ale ka sɛbɛnni don Jabate n bɛ n bolo bugɔ ka don ni kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau o don sɛbɛnnikɛbaa a tɔgɔ de ko jamu tɛnɛ Jabate nin ye sɛbɛnfura in boli ko siɲɛ 3,378 o don Jabate i k'a dɔn i kana siga jamana in kɔnɔ bilen min kɔni kiiritigɛla minnu kɔni kelen bɛ ka baara ta k'a da u ni kan
a bi gɛlɛya olu ka dɛsɛ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min Cour suprême ɲɛmaa ye kunnafoni bɔ k'a bi tali k'a fɔ jamanakuntigi kɔrɔ Ibrim Boubacar Keita sɔni min kɛra tile la ani ŋanamu min kɛra tile la a barika bonyana fo k'a fɔ k'a to ten o ko ka bon k'a fɔ k'o ka datugu walima ɲinaka k'o kɔ ten i k'a dɔn jamana kelen kɔnɔ o bi gɛlɛya o de la kunnafoni in kɔni di furadama ka n'a bila bi la bɛɛ lajɛlen tɔnsi jɔlen don kaki janko maa minnu kɔni zominen don k'u bɛ ko in kɔnɔ i kɛra minisiri kɔrɔ ye o i kɛra premier ministre kɔrɔ ye o i kɛra jagokɛla ye o maa minnu yɛrɛ tun bɛ Ibrim Boubacar Keita kɛrɛfɛ hali i bɛ k'a yɛrɛ a kisi man di nin ko in na sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ko kɔni a bara ka walaka sabula sɔgɔmada in na yɛrɛ min ye Bube Mayiga ye ale min kun ye premier ministre kɔrɔ ye n'a kun kumana k'a fɔ ko sɛbɛnkura in k'a banna a tatugura a welelen don sɔgɔmada in na sɛbɛnnikɛla ko ala de bɛ fara a yɛrɛ kan i k'a dɔn nɛgɛ kana ka Bube yɛrɛ la bi a ko i k'a dɔn dugulen tɛ maa si la sabula procureur min ye Mamadu Timbo ye i k'a dɔn i y'a mɛn i bisira de si dɔn i y'a mɛn i kuma si bi cɛ si de b'i kun na a ko Timbo si t'a kunkolo lajɛ a ko kuma si ka cɛ kuma in kɔni fɔra a fɛ ni dalu minnu ye ani hakilisigi ni basigi min ye sɛbɛnnikɛla ko in kɔni a bɛ sɔn ka taama sira ɲɛnama minɛ a ko Bube a bɛ ko caman galama nin ko in na sabula a yɛrɛ bɛ ko in jɛmanjɛ la f'a disi sabula i k'a dɔn ŋanamu ni sɔni jamana kɔnɔ min ye équipement militaire minɛn minnu kan ka sa sɔrɔdasiw ye a ŋanamu ni janfa barika bonyana kosɛbɛ maa kelen tɛ se ko la a ko i k'a dɔn ayiwa min ye wulikajɔ ni a sɛgɛsɛgɛliw ye da garantilen caman kɔni y'a jira k'a fɔ sɔgɔmada in na an bɛ yɔrɔ ni minɛ i ko sisan Bube kɔni kan ka sɔrɔ kiiritigɛlaw ka bureau kɔnɔ i k'a dɔn baara ka ɲininkali busamisɛnnin guwana maa min dɛmɛna ɲininkali bolo kan a ka ca minisiri kɔrɔ fɔn fɔ n'o bi dɔ da la nin bɛɛ lajɛlen ɲininkara jagokɛlabala caman bɛ yen minnu fana welela ka t'u ɲininka sɛbɛnnikɛla ko wari in kasabi a n'a ŋanamu n'a fɔri ye i ja bɛ tigɛ dɔw ko miliyari 9 ani miliyɔn kɛmɛ saba n'a kunkanfɛ a ko i k'a dɔn o bɛ taa n ɲininka wari min n'u y'o salo k'o sanfɛ min ye hakilina wɛrɛ ye miliyari 29 ani n'a kunkanfɛ i k'a dɔn jate kelen di dɔn sɛbɛnnikɛla ko maa minnu ja gɛlɛyara maa minnu fana ɲɛna ka nin kɛ jamana kelen la ka tila k'u sigi ka jamanadenw ɲɛda lajɛ ni kiiritigɛla ko nin ko in bɛ kɛ kunba tigɛli i k'a dɔn an ni tasaw de bɛna joona k'a joli minɛ k'an ko n'o ye sabula o ɲɔgɔnna sarakati gɛlɛn dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye kota k'a lajɛ kabini san 2014 i b'a ye k'a fɔ nin ko in bɛ senna kuma kelen di fɔ n'a mankan wulila a bɛ bila dɔ kɛ n'a mankan wulila a bɛ bila dɔ kɛ sabula maa o maa bɛ ko in na olu bɛɛ lajɛlen de tun bɛ fanga kelen kɔnɔ i k'a dɔn u bɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛ a sarakati jugu n'a dabali jugu min bɛ se ka to ɲinɛ bi kɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn hali dabali jugu waati de b'a la fanga bɛ ban an bɛ donni minɛ ko bi jamana minisiri kɔrɔ caman bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn u tɛ sɔnna min ye jamana nafolobatigi caman ye u tɛ sɔnna hali minnu kun bɛ jamanakuntigi kɔrɔ kɛrɛfɛ Ibrim Boubacar Keita ni olu kun ye conseiller u man ka sɔnna ka sababu kɛ ko in kɔni bara ka walaka cogo min wa kumaw yɛrɛ fɔra k'o yɛrɛ ɲɛ bara ka dɔn sɛgɛsɛgɛli bara ka taa sira min fɛ a tɛ maa to Bube Mayiga kɔni u bɛ nkalon bɔ a da bi sabula bi sɔgɔmada in na ani kiiritigɛlaw olu bara k'a ɲininka nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la le prétoire karamɔgɔ Dabatugura ne bɛ n tɛgɛ don joona le prétoire a y'a yira k'a fɔ kiiritigɛlaw ka bunako kan karamɔgɔ Dabatugura siga kɔni t'a la ko malikura ko mun bɛ yen a ko ni kalamani bɛ turu min kan karamɔgɔ Dabatugura o de ye Mali kiiritigɛlaw ka yɔrɔ ye sabu u bɛ ka yuguyuguli da jamanadenw kan a ko yuguyuguli mun don tiɲɛ yuguyuguli don a ko min kɔni ye bana min don ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ parce que b'a ko n'a bɛ kɛ jamana kɔnɔ karamɔgɔ Dabatugura n'a bɛ taa jamanadenw jimi sira fɛ o kuma ko jamanadenw bɛ foli ani tanu ta k'a sɛgɛrɛ a ko Mali kiiritigɛso bilama ani kunu ko kelenw tɛ parce que b'a ko n'i y'a lajɛ commune 4 procureur karamɔgɔ Dabatugura ale kɔni nomelen ka na bila bi la a kɛra sababu ye ne ka gundo belebele minnu ta a kuma ko ma dogo malidenw na parce que b'a ko n'o ye Idrissa Amidou Touré ye o kuma ko hali a si yɛrɛ man ca koyi san 30 ani san 7 Fasiriba ko o man ka sira fɛn ye tiɲɛ don a ja man ka tigɛ a man ka refile tubabu ɲuman na san 35 wajaba san 37 cɛ o cɛ bɛ dugukolo sanfɛ 15 saba n'i m'o dafa i k'a dɔn Ala bɛ sɔn ka diɲɛ fɛn bɛɛ k'i ye a ka tɛmɛ ni baara ye ne tiɲɛ naam karamɔgɔ Dabatugura Fasiriba ko Idrissa Amidou Touré kabini bolo tara ka dale ka dɔwɛrɛ tɛ jigiya ko na don o kuma a kana kow ɲɛnabɔ sabu a yirala k'a fɔ ale de bɛ se ka kow ɲɛnabɔ Fasiriba ko n'i y'a lajɛ Birama Touré san 6 karamɔgɔ Dabatugura joona a ko a ye nin sɛbɛnfura in labɔ ka na di yan a ko maa si tɛ jamana sariya sanfɛ o kuma ne nakun tɛ dɔwɛrɛ kana sariya bato o kuma n tɛ maa ɲɛda lajɛ karamɔgɔ Dabatugura n maa tɛ maa tɔgɔ la o kuma jamana in bila min na n ye kalan min kɛ karamɔgɔ Dabatugura min'o de waleya jamanadenw ye ni n dɛsɛr'o la n b'a bila
Fasiriba ko a ko min ye Idrissa Amidou Touré ye o kuma Birama Touré ale ka dossier o ko bɛ ka sɔgɔbɛ maa caman kɔni bɛ n'o ye sɔrɔsiw ka jalabatigiw ye olu bɛ ka wele k'u ɲininka u dalakan na min ye jamanakuntigi kɔrɔ yɛrɛ denkɛ ye sigikɛn bɛ k'o makɔnɔ hali bi o ma ye n'o ye Karimu Keyita Fasiriba ko min ye jamana waridonnaw ye a bɛ wuli ka jɔ la maa caman kɔ o kuma ko gɔnti jɛnya ale ka karili ma Fasiriba ko min kɔni hali finitigilakaw ye maa o maa ne kɔni gasi de kɛ jamana sariya la karamɔgɔ Dabatuma k'a bi don kasobon kɔnɔna la a ko o misali caman taara ni k'a sɛgɛrɛ Fasiriba ko min ye an ka jamana kɔnɔna ye bi ko ni tigɛrɛ bɛ fɔ minisiri so ye ko bugɔ kana siɲɛ ka kɛ bin kan k'o ye ministère de la justice ye a ko a bɛ maa saba wɛrɛ tɔgɔ fɔ ka fara Amidou kan a ko n'i y'o maa saba lajɛ karamɔgɔ Dabatuma o de ye jamana ministre de la justice kɔrɔlen n'o ye Maliki Kulubali Maliki Kulubali a ye waati min kɛ ministère la karamɔgɔ Dabatuma ko a ye nɔbɔ o tuma a kɛra sababu ye ni ka jamanadenw jugujugu kosɛbɛ tiɲɛ kan kɔni a ye baara o baara kɛ k'a y'a bɛɛ lajɛlen kɛ tiɲɛ kan Fasiriba ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen ministre de la justice mun bɛ bi n'o ye Mamudu Kasoge a ko k'a to min ye pôle économie na karamɔgɔ Dabatuma k'a ye yuguyuguli min kɛ o tuma ko baara kelen mun donnen b'a bolo k'a bɛ k'o tɔ de lase a ko Mali kan k'a bolo fila kɔrɔta bi ni Mamudu Kasoge ye Fasiriba ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye cour suprême ale procureur général n'o ye Timbo ye a ye baara min ta ka min ye Bobe sɛgɛrɛ ni waati kɔnɔ o tuma ko fana kɛra balilanko ye a ko maa naaninan o de ye commune naaninan ale procureur général ye n'o ye Idrissa Amidou Touré ye a ko ni cɛ naani o tuma ko yɛlɛma don bɛ Mali kiiritigɛ ko la dɛ a ko n'i y'a lajɛ min ye génération kuraw de bɛ ka wuli karamɔgɔ Dabatuma ni dɔw banna fɛn dɔ ma a ko ni cɛ naani k'ulu tɛna ban ko ye ko sabu ko a denmisɛnninw de ka ca kosɛbɛ a ko n'i ye ko taabolo lajɛ karamɔgɔ Dabatuma sen kun dalen bɛ fɛn caman ka fanga kɔrɔ fɛ a ko sen tun bɛ fɛn fɛn kan ko sen bɛna wuli ka bɔ a bɛɛ kan k'a bɛɛ bila kiiritigɛlaw kɔrɔ k'u bɛɛ ɲininka min ye min kɛ min bɛ min dɔn min na o k'o ɲɛfɔ Fasiriba ko karamɔgɔ Dabatuma ko tile kura mun bɔlen filɛ nin ye an kan ka Mali kiiritigɛlaw de dɛmɛ sabu Mali kura ko min kuma bɛ an da kɔnɔ a ko ni Mali kiiritigɛlaw y'u ka baara k'a kɛcogo la Mali kura min bɛ ka ɲinɛ ko Ala bɛ sɔn k'a d'a mɔ dɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le prétoire kɔnɔ a ka bi bɔli don Bɔjumate ne bɛ n keleku n bi bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura o don n'a dugusɛjɛ boli tɛ min ye soir de Bamako ye Bɔjumate k'a dɔn sɛbɛnkura ye bi ko m'a bila boli la nka i k'a dɔn kunnafoni min b'a kɔnɔ a bɛ hadamaden kamana gan ni k'i ja tigɛ la y'a jara ka fɔ la Bɔjumate k'a dɔn nin bɛ faamu cogo di jamana min ayiwa i k'a dɔn ni baarakɛlaw ani maa kologɛlɛw minnu bɛ cɛsirila su fara tile kan hali kununko i k'a dɔn sɛbɛnkura bɔra min b'a jira k'a fɔ douaniers ka ɲɛmaa maa min dukara i k'a dɔn kabako ani ɲɛta ani jamana sɔrɔ a bara k'a jedi k'u y'a wuli munna ma mɛn subhanallah n'a sɔrɔla fili bɛ Asimu Goyita ka ko la Bɔjumate k'a dɔn nin ye n kabana quoi fo a kɛ n wele k'a ɲɛfɔ n ye munna nin kɛra Bɔjumate sɛbɛnnikɛla ye min fɔ an ka tugu o kɔ n na tila k'a ɲɛ f'i ye a ko ayiwa min ye inspecteur général des douanes Mahamadu Dukara kunun ko kunnafoni jugu bɔra ka bi tandara k'a wulila a nɔbilala Amadu Konate fɛ Amadu Konate o fana ye douanier ye Bɔjumate i k'a dɔn ni maa min ye foroba baara ani foroba cakɛda ta k'a lajɛ Bɔjumate tubabuw kuma don on change jamais une équipe qui gagne kunungo nin ko in kɛra direction générale des douanes na maanifi dabali banna adamaden kamana guana ni yɛlɛma in kun juma in de b'a la a dabɔlen bɛ ka da mun kan joni b'a kɔkɔ nka min kɔni jɛlen don n'o ye Ndori tɔgɔ ye Mahamadu Dukara don min a bɛ wele ka kɛ directeur général des douanes octobre don tile 18 san 2018 Bɔjumate i k'a dɔn a bɛna don min kuma caman bɔra nganamu ani nkalon caman bɔra sɛbɛnnikɛla ko a nana baara in da k'a da disi kan gami Bɔjumate maa kundi da min na k'a fɔ nin wari in bɛ se ka don jamana wagande kɔnɔ douaniers fɛ jamana fankelen minɛnen bɛ Bɔjumate i k'a dɔn sɔrɔ tɛ boli kɛ bilen Covid-19 nana fara kan Bɔjumate a nana cɛsiri boloda min ye jamana faamaw ye ani maa minnu bɛ kodɔn bɛɛ lajɛlen kamana gwana k'a fɔ nin jɛ in yalima a bɛ se ka nin baara kɛ cogo di a bilala maa min nɔ na san 2000 o ye i k'a dɔn directeur général kɔrɔ min ye Ali Kulubali de bilala maa min nɔ na tiɲɛ don Ali kun ye drapeau ta k'a yanga maa min nana yanga Bɔjumate k'a yanga min ye jɛnsɛn naani sɔrɔbaatɔw ye jamana minnu b'an dɛmɛ olu yɛrɛ laban nana bataki kɛ ka lettre kɛ yalima malidenw ye Mahamadu Dukara o ye nin bɔ wo jumɛn kɔnɔ ministre min n'o bɛ nafolo kunna saa kalo 12 wari bɛ kɛ wade kɔnɔ k'a sɔsɔ den o yɛrɛ ɲininkali kɛ nin bɛ wari bɔ cogo di sɛbɛnnikɛla ko maa min jamanadenw b'o nisɔndiya la fa wo fan n'a tiɲɛna n'i munumunu ka taa douane fan fɛ i b'a fɔ tabarikala yan kɔni hakili bɛ sigi jamana baara la Bɔjumate Mahamadu Dukara u nana wuli ten gasa
ta sɛbɛnnikɛla ko kun jumɛn n'a wulila a kɛra ka da dalu jumɛn kan maa min bilala nɔ na a tɔgɔ ye ko Amadu Konate a ko n'i ye ko ta k'u lajɛ Jabate yalima mun b'a kɔfɛ maa min dugara yɛrɛ de dimina wa yalima dabali kura ni fɛɛrɛ kura jumɛn digɛlen don munna u ye cɛn wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la a bɛrɛ ta baara kɛ baliya tɛ baara dɔn baliya tɛ wari sɔrɔ baliya tɛ mun ni mun de kɛra Jabate mun b'a jukɔrɔ u ka fɔ dɛ n'u ma ɲɛ kɔni u ye maa min wuli u y'a wuli k'u minɛ u k'o fɔ jamana denw ye a bilala min kama jiginna t'a la u k'o fɔ a bɛ n'u y'o fɔ n'a ŋaniya la n'u y'o fɔ an bɛ sɔn n'u m'o fɔ kuma caman b'a la ka fɔ sɔrɔsiw ma laban bɛ da la dɛ u b'a la ka kuma caman fɔ sɔrɔsiw ma laban na da la dɛ diyagoya ye an ka maa bila nin y'an ka maa de ye ni bɛna wari ɲini ka d'a ma munna min bɛ se min na u t'a la bilen n'a kɛra u ye Jabate a bɛ gɛlɛya dɛ ni mun ye sɛbɛn ye an ye min d'alo ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamakɔ wula Jabate n bala cogo bɛ di karamɔgɔ dɔ bɛ tugura ne bɛ n tigɛ don joona la sirène na fasireba n'o ye AD a ko an ka jamana in a bɛna a yɛrɛ sago sɔrɔ kuma jumɛn a bɛ gɛlɛya dɔ bɛ tugura min ye Mali ye don o don i b'a fɔ ko kunun ka fisa ni bi ye fasireba ko diɲɛ ma don o don kuma kura diɲɛ ma don o don dabali banko fasireba ko min ye an ka jamana pankuru ko kuma dɔ bɛ yen a ko hali bi ni ka ɲɛfɔli kɛ AD a ko n'i y'a lajɛ pankuru dɔ sanna jamana fɛ karamɔgɔ dɔ bɛ tugura kabini waati jan nin kuma in bɛ folo la pankuru in a sanna warijɛ la an ka foroba wagande kɔnɔ n'o ye Kaza SC 295 fasireba ko nin pankuru in tɛ dɔwɛrɛ ye ni ka kɛlɛkɛcɛw doni ka t'u bila kɛlɛkɛ daga la ni ka tila ka jamanadenw ale ni minɛnw doni ni ka taa n'u ye u seyɔrɔ la a ko jamana bɛ dabolo mun na bi a nafa ka bɔ Mali bolo fo k'a damatigɛ a kelen bɛ Mali bolo ka tɛmɛ karamɔgɔ dɔ tugura o mɛnna bolo la o kuma min ye baara mun bɛ Mali bolo bi a kuma baara ka girin o kelen ma o kuma ni ka dafa fila la Asimu Goyita a n'a ka fanga bolo karamɔgɔ dɔ tugura u ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka filanan sɔrɔ ala barika la filanan kɔni o ɲɛnabɔra ka ban maa minnu bɛ n'o ye pankuru sanbaw ye o ye RBC ye karamɔgɔ dɔ tugura Espagne jamana kɔnɔna la nka min kɔni ye pankuru ye ka lisansi di ka sira labila a ka doni ka na Mali kɔnɔ ko ye lamɛrikɛn jamana ye fasireba ko pankuru bannen ni ka essayer k'a yira k'a fɔ pankuru kɔni dilanna ka ban malidenw a ka pankuru filɛ nin ye nka walasa a ka bɔ Espagne ka Mali la sɔrɔ fo Espagne min ye Amérique ka yamaruya di o kuma lamɛrikɛnw fana ko karamɔgɔ dɔ tugura ko yamaruya kɔni olu tɛn'o di o kuma ko k'a sababu kɛ mun ye k'olu y'u sigi ni ka jateminɛ kɛ Mali kan ko Mali transition ɲɛmaaw ti dɔwɛrɛ la Mali kɔnɔ ni ka denmisɛnnin fitinin minnu bɛ n'u tɛ kodɔn ni k'olu ta an ka armée la karamɔgɔ dɔ tugura ko ye diɲɛ sariya kan sɔsɔli belebeleba ye maa o maa ka baara o ye k'olu n'o tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fasireba ko karamɔgɔ dɔ tugura min ye o tɛmɛnen kɔfɛ k'a yira k'a fɔ ko banbanci dɔ bɛ an n'olu bolo bɛ ɲɔgɔn na dibi la o kuma ko k'a da o walew damadaw kan o kuma k'olu b'u ban pankuru in ma ko k'a sababu kɛ mun ye ko anw tɛ sariya kɔnɔna la Ablaye Diop n'o ye ministre des affaires étrangères ye ale kɔni taara tile 4 taama kɛ o tile 4 taama a y'o bolo da lamɛrikɛn jamana la ni ka taa lamɛrikɛnw ka ɲɛmaaso minnu bɛ n'u ɲɛsin bɛ farafinna ma ka t'u la kuma ɲɔgɔnya kuma minnu bɛ n'a bɛ ka folofolo aw ka jamana kɔnɔ tiɲɛ de don wa nkalon don a kan tori tigɛ d'a ma karamɔgɔ dɔ tugura u y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ lakika don k'olu y'u ka sɛgɛsɛgɛli boloda Ablaye Diop fana y'a yir'u la k'a fɔ Mali fini yaasa i ka don a kɔrɔ o kuma f'i ka sɔrɔ katinina na katinina kɔni o tɛ sɔrɔ abada fini kɔnɔ karamɔgɔ dɔ tugura n'i si ma san 18 sɔrɔ a ko Mali ka recrutement maa o maa bɛ kɛ finitigi ye Mali kɔnɔna la n'i ma san 18 sɔrɔ abada Mali fini tɛ don i kana ko diɲɛ bɛɛ b'o kalama ko lamɛrikɛnw ka nin kuma ye k'o ye kuma ni cɛ ɲuman ye karamɔgɔ dɔ tugura ko kisɛ t'a la o kuma k'u ka dɔwɛrɛ fɔ an ye binbagatɔ dalankolon tɛ fasireba ko min ye conseil dɔ bɛ min ye CNT kɔnɔna la karamɔgɔ dɔ tugura ale fana wulila k'i jɔ n'o ye Abubakar Siriki Fɔnba ye k'a yira k'a fɔ ko nin ye janfanjugu dɔ de ye Mali kan ko ye karamɔgɔ dɔ tugura ko n'i ye sɛkili foroko ye ka maa min kun suwa gɔngɔrɔ dɔ ka janfa b'o la a ko n'i y'a lajɛ Mali politikima dɔw bɛ yen karamɔgɔ dɔ tugura k'olu tɛ fɛ abada transition ka tɔgɔ duman sɔrɔ o kuma ko nin ye olu ka wuli ka jɔ ye fasireba ko o kuma ko in k'a si dɔnnen don o kuma min ye Ablaye Diop ye a y'a yira k'a fɔ ko minɛn dɔ bɛ jɛngɛ nka kɔnɔfɛn tɛ bɔn o kuma hali bi ko timinadiya kɔni o baaraw bɛɛ boloda min ye nin pankuru ye n'o ye Kaza ye karamɔgɔ dɔ tugura ko a nabɔ Espagne ka don Mali kɔnɔ k'a la timɛ ko hakiliw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ koyi kunnafoni filɛ nin ye an ye min b'o la sirani kɔnɔ AD ale ka sɛbɛnni don Jabate i k'a dɔn diɲɛ mana girin ta ni ko ɲaamina ni hakiliw b'i ne ka falifali fɛn kelen de bɛ maa hakili sigi a minɛn kɔnɔ k'i hakili sigi o ye te bɛɛ lajɛlen ko tɛ tezara n'i y'o min Jabate an hakiliw bɛ fara ɲɔgɔn kan i kan ka premier min n'o tɛ jamana gɛlɛyara gɛlɛya dama Allah nɛgɛw kɛrɛfɛ